propos subversifs par lesquels M. Andriy Youssov Mali jamana ka lahala ni oye ka ka cidenya juru sira tigɛ ni Ukraine ko oye ko kuntagala suru ye ani ko o teliyara ni kɛra Ukraine jamana ka kɛnɛma ko minisiriso ale ka jaabili ye u ka laseli sɛbɛn dɔ kɔnɔna la. Juwe kalo laban na ni Mali ka sardasiw ani Rusi jamana ka kɛlɛkɛla dɔw olu fagara u ni marifatigi jɛkulu ani jihadisiw olu karilen ɲɔgɔn na jamana kɛɲɛkayanfan na. Ukraine jamana ka gindo so baarakɛla dɔ Andrei Usov ale tun y'a yira k'a fɔ ko Kiev ko a ye kunnafoni di marifatigi jɛkulu ma yaasa u bɛ se ka nin dankarili kɛ ka ɲɛ. Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye Usov jalaki k'a fɔ ko Ukraine y'i da don bingali fugarilama ani mun ye janfama ye ani mun ye ninjuguyalama ye. U ye Kiev lakari k'a fɔ ko u ye jatigɛwale ko kɔkɔrɔma don duniya bunakun kan. Ukraine jamana ka kɛnɛmako ɲɛnabɔrɔ cakɛda so y'a yira k'a fɔ tɛnɛndon ko Ukraine ale kɔni a bɛ sariya bɛ bato duniya kɔnɔna la ko a b'o lahalaw la bato ani ko a ma sɔn Mali jamana ka ni jalakili ma fiyewu ani u ka kɔlɔsili la ko Mali teliyara k'a ka cidenya juru sira o tigɛ ni Ukraine ye ko ka sɔrɔ u ma jateminɛba kɛ ko kɛra cogoya min na Mali jamana kɛɲɛkayanfan na ko wa Ukraine fɛnɛ a bɛna a yɛrɛ lafasa ni politiki ani cidenya juru siraw suguya bɛɛ ye ko jalakili minnu tara ka ɲɛsin a ma ka bɔ Mali jamana fanfɛlaw la.